Jelema Amurumba fait qu'à voyager car soro amade kusoro aka voyage konnanna compagnie de transport Somatra où ya kanu kanani car kwa chaman chamanye car munun dilana norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye car jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra eka kari Somatra neka kari Somatra anka kari o kum konnanna kari numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba Kita umanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fo kata se bemama Somatra fien foroko Somatra kauli herala kase herala aywa client obem Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe on damne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nibe wariji no wayala nibe warida no wayala sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fe faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soroni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi aw bisimila hôtel Lafiya la niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafarama station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sanvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo tever rasul la nini beba la ai nete nyingali ge tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi awele kunte bashi bara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bi so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an ce i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ
kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ. E musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa. n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye bi jumadonyaba in ye sa ala ye tile hɛrɛ d'an ma an bɛ dugawu kɛ sa an bɛ ka suntigɛ min magɛn ala ka o fana timɛko ɲuman di an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma jaralakaw olu sen t'a la han wulada in na an bɛ taa sisan min ye bamakɔ pankurojigi kɛnɛ masuruna na min ye jɛkulu min bɛ ni ale bɛ an ka météo kow bɛɛ kunna sa ale kɔni ye baarakɛ boloda yɔrɔ 2 sigi sen kan ani minan dɔw olu nana di olu ma madinɛ ale tun b'o ko in kɛnɛ kan u ka centre min bɛ sa n'o bɛ jatew bɔ ka kɛ ni tile bɔli ni funteni ni nɛnɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen n'o ye météo maaw ye olu ye u ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kura k'o kurumokari jatebɔw kama minisiri madina yɔrɔ in tɔgɔ tara ka da ale yɛrɛ la a kɛrɛfɛ sa minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye Asa Bajalo ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan nin soba 2 min filɛ nin sa n'o olu tɔgɔ fɔra sa a musaka taara se fo sifawari miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ma a kɛ kun ye sa min ye Mali météo maaw ye u ka se ka u yɛrɛ ta ka baara kɛ u yɛrɛ ye sabula u yɛrɛ ka courant o de nana panneau de sigilen filɛ nin u kɛrɛfɛ nin ye centrale in n'o o y'u ka centrale solaire in ye ale mago ɲɛ bɛna ɲɛ kosɛbɛ so kura min fana n'o jɔra ka d'u ma n'o o y'u ka prévision kɛyɔrɔ in ye sa ale kɔni ye sangansolama don sanganso kelen don ka taa se min ye a kɔnɔna na n'i donna sa i bɛ véranda janba dɔ de sɔrɔ yen baaraw bɛ kɛ yɔrɔ min na ani jateminɛlu bɛ kɛ yɔrɔ min na olu bɛɛ lajɛlen n'u ka mansinw don studio ka taa enregistrement kɛ n'o ye bulletin météo ye o enregistrement kɛ yɔrɔ o fana bɛ a la u ka sɛbɛnw la mafara yɔrɔ fana bɛ a la n'o ye u ka salle d'archivage ye centre in sa ale kɛ kun ye sa ka se ka yɛlɛma don baara kɛcogo la sabula salon ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba kɛra an ka jamana kɔnɔ sanjiko la sanji kimɛli k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a dɔnkala kari funteni nɛnɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen sa ni fiɲɛkolon fantanbanda minnu bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na o minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw de nana sigi nin yɔrɔ in na so in Mali météo maaw y'a yira sa k'a fɔ ko u yɛrɛ u tɔgɔla panneau solaire fana sigi sen kan n'o o y'u ka champ solaire ye ale kɔni bɛ se fo kilowati 828 ma a b'o o courant de di min ye u b'a fɔ min ma sa ko waati crête 460 o de bɛ u bolo ye
modili 400 ani 80 mina minnu sigilen filɛ sen kan nin ye ani u ka sokura min jɔlen filɛ nin ye o bɛna na to sa olu kɔni b'u yɛrɛ ta sew min ye baara in ye u y'a so yɛrɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ta ka da Madina la wulikajɔ ni cɛsiri min n'a y'o kɛ sa yaasa yɔrɔ in bɛ se ka sigi sen kan cogo min Mali météo ale yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Madina a fɔra kɛnɛ in kan sabula a ye baara minnu kɛ nin waati laban in na o dɔnna a ye k'a yira k'a fɔ ko a ye cɛsiri ni timinandiya kɛ yaasa nin yɔrɔ in bɛ se ka sigi sen kan cogo min kɛnɛ ka ye fala ye u ye namara k'an na dɛ n'i ye ɲɔ suru sufɛ i ma janfa n'o sɛmusow ma wa ko kiti panneau solaire kiti o 200 o de dira maaw ma kɛnɛ kan ye fantanw se tɛ minnu ye pipi de la nation ye kelen ni bajalo yɛrɛ ma an bɛ taa ale ta nɔfɛ filamuso mago tɛ nin na an bɛ taa ale ta nɔfɛ fala ye donc pankurotigi kɛnɛ na nin baara ninnu kɛra yen n'an bɔra yen sa an bɛ taa kulukorokaw fɛ yen taxi ko kuma a bunnen don kaki min ye orange money maaw ye ale ni mobile money maaw u bɛɛ lajɛlen kɔni u nusu talen don nin waati in na fala ye yaasa faamuya ka don kulukoro ta hukumu kɔnɔna na kulukoro ba gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale ye n danna gosi ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulukorokaw fɛ yen yaasa sa min ye musaka min fɔlen filɛ nin ko bɛna ta mɔgɔw ka mobiliw fɛ n'o ye mobile moneyw ye kabini février kalo tile 5 waleya in ale donna sen na ɲɛfɔli ka kɛ a la ka se k'a yira sa k'a fɔ ko min ye tali in ye a bɛ kɛ cogo di a nafa bɛna kɛ mun ye barosigi kun ye min ye sa taxi kun na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali k'a la yaasa u ka se ka kɛ sa u ye wele bila orange ale ni Move Africa maaw ma fala ye k'u yɛrɛ ka na ɲɛŋwɛ u ni kulukorokaw ɲɛ ka kɛ 4 ye u ka ɲɛfɔli kɛ u ye ni maa ninnu ye kuma ta sa k'a da tulu la k'a da jaba la kulukorokaw fana ye u ka fɛɛrɛw bɔ k'u bi fala ye ɲininkali bɛ ɲininkali la n'i bɛ maa min ka wari ta i n'a bɛ ɲɔgɔn na de a bɛ sa ni ɲɔgɔn ye dɛ u ye ɲininkali busamisɛn gan kosɛbɛ a tɔ yɛrɛ nana kɛ sa orange maaw ko a bɛ tiɲɛ dɔn wa ani Malitel nin kɛ kun y'aw ka nafa ko ye koyi nafako la u ye kuma di énergie directeur min bɛ kulukoro mara kɔnɔna na ale ye kuma ta o kɔfɛ sa trésor payeur min bɛ kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na o fana ye kuma ta olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ye farankanaw kɛ sifinnakaw ni denmisɛnninw ani maakɔrɔw fala ye u bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali busamisɛn gan ko bɛ taa ban tuma min gouverneur ko sa k'u k'a dɔn k'a fɔ ko maliko don min ye bɛɛ lajɛlen y'i fɛla fɔ kabini waleya in sigira sen kan a tibitaba bonyana nka a ka kan min ye kɔmasegi baara ye tancogo la olu ko k'u ka dugudenw ye u k'u ta n'u bila dɔn ale y'u wele u kana lamɛnli kɛ u ka faamuyali kɛ min ye kɛnɛ in ye a kɛ kun ye maaw ka se ka kunnafoni sanuma kunnafoni ɲɛlen sɔrɔ yan'u ka bɔ ka taa bila ɲɔgɔn na ten fu baba gouverneur ko fana ko a bɛ min ɲini kulukorokaw fɛ bɛɛ ka bɛɛ bonya n'i ka hakɛ ye baara in a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na wa min ye dan minnu fana sigilen don bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ fana ko sariya don ni ko kɛra sariya ye n'i ma jɛn n'a ye i bɛ taa fangaso la an kana taa ɲɔgɔn tɛlɛ tuguni ka taa ɲɔgɔn bisigi fu la musaka min bɛ don o fɔra min bɛ sɔrɔ o fɔra orange y'a ta ɲɛfɔ Malitel y'a ta ɲɛfɔ dugudenw yɛrɛ u ka ban da kɛnɛ kan kaki minnu fana bɛna na kɛ n'o nafa bɛna na se minnu ma fana olu fana kumana fala ye hakili la k'a fɔ kuma n'o ye baabu ye kulukorokaw fɛ yen nin kɛra cogo min ni bɛɛ sera ka nin ɲɔgɔnna kɛ a bɛ degun caman bɔ kow la dɛ parce que ni i ye kuma di mɔgɔw ma u ka kuma fɛn b'u dusukun na a ka taa ala fɛ n'u ye faamuyali kɛ u bɛ se ka taa ni soma ye so yaasa ka se ka baara sigi sen kan kulukoro gouverneur n'a ka baarakɛla min ye a ka ko lakanaba ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye colonel fana Nama Keyita ye an b'a fo ka kulukoro yɛrɛ gouverneur ni kulukoroba fala an t'a dɔn kulukoro han an bɛ taa kulukoro dɛ sunkalo kɔni mana ban sunkalo yɛrɛ kɔnɔna kɛ tarata nata in Mamu Dafe ka faso baro kɛnɛ o dayɛlɛ fɔlɔ o bɛ taa kɛ kulukoro o baaraw bɛ senna n'Ala sɔnna ma nka an bɛ to kulukoro hali bi jamana ɲɛmaaw olu ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanu bɔ cogo sanu sɛbɛnw ka kɛ ni waleya minnu kɛra kogoyokaw fɛ yen min fana kɛra keɲɛbakaw fɛ yen ani kangaba marabolo kɔnɔna na sa gouverneur ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ a b'a ɲini maire fɛ a b'a ɲini sanubɔlaw yɛrɛ fɛ ndama baarakɛlaw donsow musow k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko sariya yɛlɛmana han laɲini min n'o kɛra gouvernement fɛ ka kɛ ni nin yɔrɔ fila in kasara ye a y'u wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye
u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'u ka baaraw kɛ nka danw sigilen don dɛ ale kɔni delili o fɛn o si tɛ maa sɔrɔ a ko la tuguni min ye sariya ye min fɔ an ka t'o fɛ ten maaw olu sɛgɛnna kosɛbɛ kuma tɛ nin waati laban in na a yera k'a fɔ min ye kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na gouverneurlakaw olu bɛ wele u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko décret min kɔni taara conseil des ministres la olu n'o labato bi u n'o labato sini wa min ye sanubɔlaw ye u yɛrɛ ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan ye damanda baarakɛlaw tun bɛ yen dugudenw tun bɛ yen maires tun bɛ yen min ye denmisɛnninw ye ani maa bɛ yen k'o bɛ sanuko hukumu kɔnɔna na sa gouverneur ye nin bɛɛ lajɛlen de wele ka ɲɛfɔli k'u ye u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ bi tiɲɛ don an bɛ ka sanu bɔ nka degun min bɛ damanda la degun min bɛ sanu dingɛw senni na ka maaw to baara la fan dɔ fɛ ka taa don ka sanu fan dɔ fɛ degun min bɛ o la ko maa t'o fɔ maliyɛn ye tuguni ko bɛɛ lajɛlen y'a ye a kɔlɔlɔ ye min ye ayiwa bamananw nun ko ten dɛ bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye gouverneur kulukoro lamini kapori nin kun y'ale ka kuma ye kɛnparana ale ni kifoso ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa k'a fɔ kifoso ni yoroso ni ɲɔgɔn cɛ min ye donimata mobili dɔ ni maaw tun b'a kun ale bɔra kɛnparana bin kɛra ale kan koyi bin kɛra ka min kɛ sofɛrikɛ kɔni u y'o bɔ n'a nin na maaw k'olu da u disi kan k'u mɔmɔ telefɔni ni wari fɛn fɛn b'u kun ani magoɲɛminɛnw ka taa n'olu bɛɛ lajɛlen ye yorosokaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ nka ni seli surunyana dɔrɔn nin binkani waleyaw bɛ caya kosɛbɛ sofɛrikɛ kɔni u y'ale fa min ye polisiw ye olu bɛ se waati min na o y'a sɔrɔ kɔni maa minnu bɛ yen olu joginnen don ani sofɛrikɛ su u y'o ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la falayi Côte d'Ivoire kalata ko tana kɛ a tɔ na kɛ sa siyako ye sa dɛ ani bɔyɔrɔ ko sisan PDCI RDA ale ka cɛbɔ de ye Tijani n'o ye Cani Cam ye ja ko Faransi wolo nationalité b'o bolo u y'a tɔgɔ bɔ lisi kan koyi sisan a fana taara mun kɛ a fana ko k'a jara ka Faransi nationalité kɔ k'a bɛ Côte d'Ivoire ta yaasa ka kɛ cɛbɔ ye nka a natɔ lisi de kan sisan sa kataba naani bɛ yen de ni Côte d'Ivoire yɛrɛ tɛ président kɔrɔ Laurent Gbagbo o tɔgɔ ka bɔ lisi kan a guwanen n'o ye tile fila in na dɛ ko Tijani kɔni ko k'ale jara pewu a ka Faransi nationalité kɔ yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata in na a ka tɔnjɛkulu bɛ wuli ka jɔ la min ye octobre kalo tile 25 falayi o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi kalata ye Alassane m'a fɔ maa ɲɛna fɔlɔ n'a bɛ taa n'a ti taa Alassane bɛna san 20 kɛ fanga la koyi n'a taara nin na o ye san 20 de parce que a bɛ san 15 de la ka ban donc Côte d'Ivoire nin birisa ɲagami de bɛ yen ko constitution ko maa si tɛ taa kalata la Côte d'Ivoire ni nationalité fila b'i bolo kelen pe i bɛ Côte d'Ivoire ta n'o tɛ a pibɔgɔden b'u bɛɛ bolo ale kelen cɛ ni kelen tɛ o a b'u bɛɛ bolo Algérikaw fɛ yen k'olu ka pankurun dɔ o dafirila kɛlɛkɛ pankurun in o dafirilen sa u ka maaw ye wulikajɔ kɛ sa k'a yɛrɛ maa min n'ale tora nin ko in na ka sangafo kɛ a somaw ye min ye u ka chef d'état-major ye n'o ye Sayidi ye ale wulila k'i jɔ koyi a ko fo nin ko in ka sɛgɛsɛgɛ nin tɛ se ka to tan a ka ɲɛɲini nin waleya tɛ se ka ja maa si la k'i bɛ nin kɛ Algérie kɔnɔ k'i sigi ten min ye maa kofɔlen ye ani maa minnu ye pankurun ta pankurun wulila yɔrɔ min wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ ka na jaabi d'a ma yanni ntɛnɛn cɛ n'Ala sɔnna a ma min mana b'o la an n'o da maaw olu tulo kan min ye farafinna kelenya tɔnba ale tɔn ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye Joao Lorenzo ye Lorenzo sa kabini ale ye fanga ta ka taa se commission n'o président n'o ye Mahmoud Ali Yusuf ye u fila u ye ɲɔgɔn ye ni kun y'u fila siɲɛ fɔlɔ u ka se ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma sa baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ u ka mara ale kɔnɔna na surankaw fɛ yen min ye général ye min bɔra an fɛ yan Falayi e ko a ma palais minɛ de kunungo kɛlɛ kun bunnen don nka bi sɔgɔmada in na armée ale ye kibaruya di k'a jira k'a fɔ sa ko min ye groupe rapide mɔgɔ ninnu ye k'u y'u gɛn ka bɔ palais kɔnɔ palais ninnu fan bɛɛ kɛlen don kisɛ ye général a n'a ka maaw ko sa ko min ye maa ninnu ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ba min b'olu kɛrɛfɛ ye a bɛ fɔ o ma ko Nil k'u ye so in fan min bɛ ka ɲɛsin ka taa Nil ma u y'o kɛ bɔda ye nka ale n'a ka cɛdenw kun kɛlen don k'u lamini cogo min olu ma da la ni bɔda kɛra nka u kɔni donna so in kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ bi palais a b'u ka yamaruya kɔnɔna na nka maa tɛ se ka to a kɔnɔ Éthiopie premier ministre n'o ye Abiy Ahmed ye ale ko u bɛna n'a lajɛ koyi ko a ma ɲɛ fiyewu ko ni a ma ɲɛ fiyewu
ko ni Eritrea na kɛlɛ kɛ koyi ko sabula ni waati laban in na jamana fila in a gwannen no u ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ye kangarimadaw kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ diɲɛ seleketa ni tɔnw ye ko nka ko n'a tɛna ɲɛ kɛlɛ kɔ k'olu na kɛlɛ kɛ Eritrea ale fɛ fala ye ni jamana fila in b'an ka kɛlɛ Ukraine kɛlɛ hukumu kɔnɔna na Amerikaw ni Ukrainienw ni Irisiw ko n'Ala sɔnna ma ntɛnɛn nata nin kalo in tile 25 u na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Arabi Saouditikaw fɛ yen min ye ɲɔgɔn ye ka bɛnkan kelen sigi sen kan Zelensky a ko ko ale bɛ taa ko yi sen min ye Putin ye ale ka maa fɔlɔ olu na ye kɛnɛ kan u na taa kuma basakili ci sabula min ye Putin ye bɛnkan sɔrɔla ale fɛ a yɛrɛ fana k'a fɔ sa min ye halisa États-Unis kaw fɛ yen fala ye e ko Donald Trump ma sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔ bila bi wa u ka ekɔliso n'o ye ministère de l'éducation ye ko k'o ci ka bɔ yen koyi sɛbɛn in ko b'a yira sa ko min ye denmisɛnninw ye k'u na taa kalan wɛrɛw kɛ ka baara wɛrɛw kɛ ka bɔ kalan kɛcogo min bɛ États-Unis kaw fɛ yen ka bɔ o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na pewu Donald Trump ko a ye fɛn o fɛn sigi sen kan fala y'a bɛɛ lawaleya a kɔni ye fɛn o fɛn campagne na a bɛ k'a kɛ dɛ a ko de sa a bɛna taa laban min na sa maa t'o de dɔn datuguli o interdit tiɲɛ don kɛlɛban Trump don sa nka nin kelen ekɔliso fana a bɛ dɔn i b'a sɔrɔ Amerikaw fɛɛrɛ wɛrɛ b'u bolo ka kalan kɛ min tɛ nin ye kɛ farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ Senegal dege karamɔgɔ kɔrɔ n'o ye Aliou Cissé ko ale kɔni Libikaw y'u wasa don ale la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko kunu alamisa ko tuma ka kɛ a ka bɔko fɔlɔ yɛrɛ o ni Angola wa sabula min ye Libi ye ale ni Angola de kan ka bɛn Aliou ko ale kɔni garisigɛ ka di kosɛbɛ sabula maa min don k'a to Senegal kunna jaabi ɲɛnama caman a sera ka olu sɔrɔ Senegal ye a ye ndulati kɛ a yɛrɛ Coupe d'Afrique ta koyi k'a to balontan na koyi o kɔfɛ tuguni k'a y'a ta entraîneur lama fala ye o tiɲɛ ye wa anw de ma deli ka nin da fɔlɔ Senegal y'a ta Coupe d'Afrique wa ko min ye Senegal ye ani u ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛra min ye sa o ye k'a fɔ jaabi minnu kɔni kɛra kɔsa in na Coupe du Monde qualification na ale ni Coupe d'Afrique yɛrɛ kɛcogo la k'o ma kɛ Senegalikaw sago ye u y'a wuli ka bɔ yen nka ale kelen tɛ dɛ Senegal farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa caman falenna kabini Sonko ale ni Diomaye Faye olu nana fanga la Senegalikaw olu fɛ yen fala ye yaasa sa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli baara kɛ sunkalo in kɔnɔna na min ye ka se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma sa Tamaro carton 1000 o de taara ka di sɔrɔdasiw ma minnu cɛw fatura ale ni finitigilakaw waleya in a bɔra Arabi Saoudite ale yɔrɔ donbolo in kɛra min ye génie militaire la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Agibu Dambele Junior ye n'ale ɲɛsinnen don jamanakuntigi o ka musaka kow ma mun bɛ ta ka tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma colonel major min ye Burema Samake ni ale ye service social armée ka service social ɲɔgɔn dɛmɛ baarakɛyɔrɔ ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Arabi Saoudite kaw fana ka maa mafalen cilen dɔ fana tun bɛ kɛnɛ kan waleya in sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tamaro kɔni carton 1000 o de talen filɛ nin ka di ni muso ninnu ma nin ye nka u y'a yira sa k'a fɔ ko Tamaro in fala ye Bamako ani Mali kɔnɔna kanw olu bɛɛ lajɛlen b'a la sɔrɔdasi muso minnu bɛ yen ni olu bɛ filiya la nin waati in na minnu cɛw fatura k'a kan ka tila olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Mali fantan 4 min ye tilali ni baara in kɛcogo ye sa o ko kɔni bɛɛ lajɛlen o bɛ min ye Burema bolo n'o ye service social ale ɲɛmaa ye colonel major a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye nin ka ɲi kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ kɛ o tali kɛ o la min ye sɔrɔdasiw ka du fana kɔnɔnaw ye ni nin donna ye k'a na kɛ nisɔndiya ye maa caman ma wa u ye dugawudon fana kɛ min ye dibaw ye ale ni Mali yɛrɛ jamana fana ye i sen donni min k'a la minɛn ninnu ka se ka se jamana ale kɔnɔ yan école de police la suntigɛ tun bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ sunkalo jɔra min ye Sadio Kamara ye suntigɛw a bɛ k'olu sigi finitigilakaw ka gun kɔnɔna na Bamakɔ yan fala ye kununko ta kun ye école de police ye Sadio Kamara général de corps d'armée Wolomasiri Tabaw ka ministre ale tun b'a kɛnɛ kan min ye ale kɛrɛfɛ sa kan in kɔnɔna na sa n'o ye école in ye école in yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko école de police capitaine Amadou Touré n'u b'a wele ko Gandi nin n'an ka Gandi tɛ kelen ye dɛ nin ye polisi Gandi ye ko o kɛnɛ in kan ye sa min ye ministre so min bɛ jamana kɔnɔna lakana kunna n'o o ka secrétaire général o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Umaru Sogoba ye chef d'état major Baru kɛlɛtigi ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan général de division ka taa se min ye sapeur pompier directeur ma polisi directeur min ye au conseil islamique tɔgɔ la sa Ba Isa Koyita ale tun bɛ ani maa mafalenw caman
sɔrɔsi ɲɛmaw la olu ni polisi ɲɛmaw ni sapeur pompier ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan Sajo Kamara olomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen yaasa ka se ka nin suntigɛ in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ école de police ale kɔnɔna na Sajo ko suntigɛ ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin min filɛ nin a bɛ sɔrɔsiw ni finitigilakaw bɛɛ lajɛlen tin don ɲɔgɔn na boloni ɲɔgɔnmaw ko o de don k'a kana bila maa si kun na ko Bamakɔ kɔnɔ na k'a tɛna na s'i ka kan kɔnɔ dɛ k'a b'a kan ko yanni sunkalo ka ban yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a na taa bɛɛ lajɛlen na ka suntigɛ kɛ ni maaw ye ka maaw tin don ɲɔgɔn na min ye bɛn ni kelenya k'o sabati wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'u ka dugawu kɛ furew bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔsi fɛn fɛn binna finitigi fɛn fɛn binna nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ yan Birema Samake ni o ye service social ɲɛmaa ye o fana ye foli kɛ général ye ka foli kɛ jamana ɲɛmaaw ye olu minnu kɛlen don k'u hakili to faso la bi maa minnu bɛ yen ni olu cɛw fatura k'u hakili to olu la maa minnu fana bɛ yen n'olu joginnen don k'u hakili to olu la service social kɔni bɛ se ka fɔ tare sabula baara minnu bɛ ka kɛ bi a bɛ ka t'olu jimi sira fɛ wa min ye sɔrɔsilakaw ye u bɛ ka don da min fɛ o da o ka d'olu ye kosɛbɛ minisiri ko k'a yɛrɛ fo wulikajɔ ni cɛsiri la nin ye Kojo i ye photo min tɛmɛ sa o ye sapeur pompier général ye ale de ye directeur ye min bɛ camancɛ la o ye Yusufu Kone polisi directeur baro kɛlɛtigi o de ye sabanan ye i y'a faamu wa i bɛ baro kɛlɛtigi de dɔn e b'o de dɔn e b'ale de dɔn fala an bɛ bi taa jɔ yan n'Ala sɔnna a ma su in na Mali wajulukɛlaw ka tɔn ɲɛmaaba o de b'an bolo yan na k'a lajɛ ni ye a bugunatigɛ sɔrɔ pour ka se ka a tɔgɔ fɔ maaw ɲɛna nɛgɛ kanɲɛ 21 an bɛna na telefɔni fana bila sabula wajuluko kuma a babu ka ca kosɛbɛ min ye diinɛko kuma ye a kumaw ka ca kosɛbɛ nka min ye maa kofɔlen ye a y'a yira an na k'a fɔ sakulu kɔni ye tɔn de sigi tɔn min ye wajulu ye a ka se ka don bɛrɛ la u ye o ko kɔni sigi sen kelen kan yaasa cogoya min na sa olu yɛrɛ bɛ se ka wajulu kɛ wajulu min ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ a la wa min ye olu ka wajulu kɛcogo ye an'u b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ an ye k'a yira sa k'a fɔ ko u ka tɔn u y'a sigi ka récépissé ɲini a la yaasa baara o bɛ se ka kɛ cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ u yɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'Ala sɔnna a ma su in na ani u na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na yan nɛgɛ kanɲɛ 21 nɛgɛjuru sira fana bɛ bila maaw bɛ se ka ɲininkali kɛ u la cogo min na a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 40